MINUSMA ale ka baara jɔra pewu Tombouctou mara kɔnɔna la. I n'a fɔ bɛnkanw y'a laɲini cogo min na kan o kɔni seginna Mali gouvernement ma. Kalabankura polisiw ye tɛgɛ da rappeur denmisɛnnin dɔ kan min ni a dɔnnen don kosɛbɛ n'u b'a wele ko YP. Sabula a minɛra sɔnyali wale ani bingani wale caman na. Sevare ale ni Bandiagara cɛ marifatigiw ye tɛgɛ da mobili 207 dɔ kan min ni a kun kɔnɔ falen don kosɛbɛ fɛn min ye taji kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ ni passager dɔw fana tun bɛ mobili in kɔnɔna la. Balimaw aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ MINUSMA kan ni o ye mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilité au Mali ni ale bɛ an ka jamana kɔnɔna la a bɛ san 10 ani kɔ bɔ ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min kun binna an ka jamana kan n'o o bɛ tali kɛ lakanabaliya kan fo ka taa se terrorisme ma. I b'a ye k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni bɛnkan sɛbɛn min n'o fana tun bɛ ani Mamudu Ture ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔn fɛ. I b'a ye k'a fɔ ko MINUSMA kɔni ale kɔni kun nana walasa ka se ka basigi ka o sabati Mali jamana kɔnɔna la. Nka nin waati laban ninnu na fɔɲɔgɔnkɔ cayara kosɛbɛ fɛn min kɔni ye MINUSMA kɔni ɲɛmayaso ye fo ka taa se Nations Unies ma ani an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye laɲini kɔni kɛra ka jira k'a fɔ ko MINUSMA ko o ka Mali jamana labila délai kɔni dira délai min bɛ tali kɛ ka kɛɲɛ ni nin décembre kalo tile 31 n'o bɛ tali kɛ san 2023 kɔni okumu kɔnɔna la. I bɛ k'a fɔ ko okumu kɔni kɔnɔna la fɛn min ye kanw kɔni caman ye Mali kɔnɔna la ni o ye MINUSMA ka daga yɔrɔ ye olu caman kɔni seginna Mali gouvernement ma. Kunu alamisa don o bɛnna décembre kalo tile 28 ma o kun ye Tombouctou kan ye ko o lasegin Mali kɔni gouvernement ma. Nin kɛnɛ in ka fɛn min ye Tombouctou gouverneur yɛrɛ ni o ye Bakun Kante ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan fo ka taa se Antoine Antiev ma ni ale ye MINUSMA baarakɛla ye min ka baara bɛnnen don liquidation yɛrɛ ma. I b'a k'a fɔ ko MINUSMA baarakɛla kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin kan in kɔni ye k'u bɛ ka a lasegin Mali jamanaw ma k'a sɔrɔ a état ka ɲi kosɛbɛ basi foyi kɔni tɛ kan ninnu na. Halisa MINUSMA mɔgɔw ka kɔrɔfɔ kɔni kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko Tombouctou mara kɔnɔna la depuis mois de juillet ka n'a bila sisan na ko fɛn min kɔni ye kɛlɛkɛcɛ ni o ye sɔrɔsiw ye o 1000 ani 800 ani 67 i b'a k'a fɔ ko u ye olu kɔni la rapatrier fɛn min ye polisi 100 ani 73 olu kɔni taara civil personnel civil o kɔni mɔgɔ 200 ani 26 ɲɔgɔn u kɔni fɛnɛ bɔra Tombouctou kɔni dugu kɔnɔna la ka kɛ ni résolution min taara conseil de sécurité des nations unies la n'o bɛ tali kɛ 2690 kan. MINUSMA mɔgɔw ka kuma lase kɔni y'a kuncɛ k'a jira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ ni kalo 18 kɔni dilen don ma walasa ka se ka nin baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ k'u yɛrɛ bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen boloda walasa ka se ka tila u ka baaraw bɛɛ la sani o délai yɛrɛ fɛnɛ ka ban cogo min na. Kibara filanan bɛ an bolo o bɛ tali kɛ Kalabankura polisiso kan ni an bɛ waati min na ko sisan ni o commissaire yɛrɛ bɛ fɛn min ye commissaire principal Yaya Ɲamele fo ka taa se a ka danga yɛrɛ ma ni o ye commissaire de police Cheikh O Blondin Sumano. I b'a k'a fɔ ko olu kɔni tɛgɛ da rappeur denmisɛnnin dɔ kan Kalabankura kɔnɔna la rappeur denmisɛnnin min ni maa dogolen tɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kosɛbɛ u ma sɔn k'a tɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni fɔ nka u y'a ka initial di ni o bɛ tali kɛ YP la sabula ale kɔni minɛra sonyali wale min a y'o kɛ jɛkulu kɔnɔna la ni u ka o jɛkulu dɔ sigi kun yɛrɛ ye o ko ye sonyali wale min fɛnɛ kɔnɔna la ka bolo kɔni se mɔgɔw ma kɔni ka banalu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra a kɔnɔna la. Nin ko yɛrɛ nana cogo di fasiri sɛbɛn b'a kɔrɔfɔ la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye dalamankan dɔ o de kɔni tɛmɛna dɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min kɔni ye bɔlɔnda kɔni na i b'a k'a fɔ ko hukumu kɔnɔna la saki kɔni o tununna i b'a k'a fɔ ko saki in tununnen nin dalamankan kɔfɛ ka kɛɲɛ ni siraba kasara dɔ fɛnɛ i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye nin rappeur denmisɛnnin kɔni ye polisiw kɔni ye tɛgɛ da ale kan ka taa ni ale ye commissariat la walasa ka taa a lamɛn sabula maa min bɛ yen ko ale ye plainte kɔni don o kɔni ye cɛlaka ye u m'o fɛnɛ tɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ u y'a jira k'a fɔ ko o kɔni tɔgɔ initial fɛnɛ ye MD ale kɔni ye damakasi ta ka ɲɛsin polisiw ma ka jalaki ta k'a bin ni rappeur denmisɛnnin kan ni o ye YP ye k'a jira k'a fɔ ko ale ka saki min kɔni tununna ko fɛn min ye euro wari o 300 ani 500 ko o kɔni bɛ o kɔnɔna la ko o sɔrɔla o tununna siraban kasara wale dɔ senfɛ siga min yɛrɛ kɛlen don fɛn min ye nin rappeur denmisɛnnin ni a jɛɲɔgɔn tɔw la k'a jira k'a fɔ ko u y'a dabɔ kama ka nin siraban kasara in k'a kɛ walasa fɛn min kɔni ye nin wari in sonyali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na i b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni daminɛlen ka rappeur denmisɛnnin kɔni ka a ɲininka i b'a k'a fɔ ko o waati y'a sɔrɔ fɛn min ye ɲɛnaminimafɛn ye o tun bɛ a kan kosɛbɛ o tun kɛlen don k'a sɛgɛn a kɔni a mi i dala cɛ ka bɔ kɔrɔfɔ ninnu na a jira k'a fɔ ko waleya min ni a kɛra ale kɔni kelen nɔ tɛ a la sabula muso min yɛrɛ tun bɛ MD nɔfɛ min ka wari tununna i b'a jira k'a fɔ ko o muso kɔni ko olu n'o yɛrɛ fana jɛman ka don ni sonyali ye i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye polisilakaw ka sɛgɛsɛgɛli ye o kɔni kɛra sababu ye ka saki in kɔni ka a yɔrɔ ɲini ka a yɔrɔ ye saki in bɛ tunu waati min na MD ni o ye sakitigi yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la o kɔni y'a jira k'a fɔ ko euro wari 300 ani 500 ko o bɛ a kɔnɔna la nka i b'a k'a fɔ ko saki in kɔni bɛ waati min na fɛn min ye euro wari 1000 ani 100 ani 75 o de kɔni taara ye a kɔnɔna la polisilakaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin enquête in kɔni a kɔni dayɛlɛlen don
walasa ka se ka musolaka ye a yirala k'a fɔ ko min sen bɛ complicité la nin suɲɛli la walasa ka se ka o fana yɔrɔ ye cogo min na polisakaw ka sɛgɛsɛgɛli taara bɔ a kan halisa ka yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin rappeur denmisɛnnin kɔni i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ɲɛnaminimafɛn ye o minbaga don wa o feerebaga fana don i b'a ye k'a fɔ ko wa ko jɛkulu fana ɲɛmɔgɔ don jɛkulu min ni olu ka baara bɛnnen don binganni walew fana ma fo ka taa se suɲɛli walew ma fɛn min kɔni nin rappeur in kɔni n'u b'a wele ko YP ale kɔni bilala fɛn min kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan walasa ka sɛgɛsɛgɛli tɔw ka se ka olu kɔni gan cogo min na fo ka taa se a ka kiiri kɔni kɛli ma halisa hukumu kɔnɔna la an tɛ se k'an tɛ ɲina polisilakaw fo ka taa se finitigilaka bɛɛ lajɛlen ma tuma bɛɛ wele bɛ bila population ma ka se ka finitigilakaw dɛmɛ cogo d'u ka baara la ni o ye boloɲɔgɔnma ye fo ka taa se kunnafoni dili ɲumanw na ka ta ka ɲɛsin waleya ma waleya min ni olu ye siganako ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ fo ka taa se maa dɔw ma maa minnu fana ye siganako ye ka se ka kunnafoni ko o kolon joona ka o lase an ka finitigilakaw ma walasa ka u dɛmɛ u ka baara la cogo min na laban bɛ an bolo o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Sevare ani Bandiagara cɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin kɔni ye mobili dɔ ye n'u b'a wele ko mobili 207 i b'a ye k'a fɔ ko ale kɔni marifatigiw ye tɛgɛ da ale kan ani a kɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen ni o bɛ tali kɛ taji caman na fo ka taa se chauffeur-kɛ kɔni ani a ka apprenti-kɛ ma o kɔni o tɛgɛ dara ninnu bɛɛ lajɛlen kan i b'a ye k'a fɔ ko nin waleya in kɛra ka bɛn fɛn min ye tarata don ye ni o bɛnna décembre kalo tile 26 ma i b'a ye k'a fɔ ko nin mobili kɔni a tun bɛ ka bɔ Sevare ka i kunda Bandiagara kan ni o ye route nationale 15 ye fɛn min kɔni ye marifatigiw ye olu kɔni taara ka taa sira da ni mobili masina in ɲɛ nin k'a sɔrɔ ka sira fara ni mobili kɔni ye nka u tatɔ ni mobili ye fɛn min kɔni ye musolaka dɔw tun bɛ mobili kɔnɔna la u ma sɔn ka taa ni olu ye u y'olu labila nka chauffeur-kɛ fo ka taa se cɛlamɔgɔ dɔ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ ko ni marifatigi ninnu kɔni taara ni olu ye u ka u sagona sira fɛ an kɔni bɛ waati min na ko sisan halisa an ma kibaruya jɔnjɔn kɔni sɔrɔ fɛn min kɔni ye nin mobili kɔni min tununna ni taji ye fo ka taa se chauffeur-kɛ ni cɛlamɔgɔ min kɔni minɛra marifatigilamɔgɔw fɛ n'o kɛra Sevare ani Bandiagara ni ɲɔgɔn cɛ nin décembre kalo tile 26 in na balimaw nin bɛ dansegin kɛ an ka bin don kibaru kɛnɛ kan aw ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma